septembre kalo tile 17 min ye bakurunbaw la kunnafoni sɛbɛnw na an b'a daminɛ ni l'indépendant ye ale ka daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la a jirala k'a fɔ ko kunungo alamisa sigi dɔ kɛra an ka député minnu bɛ ni o ye CNT députéw ye ko u ye sariya fila min n'o bɛ tali kɛ fanga dafiri min kɛra utu kalo tile 18 ani min fana kɛra mai kalo tile 24 tɛmɛnen san 2021 maa minnu senyera a baara la ko yafa ka kɛ olu ma o sariya gafe o tara kunu an ka CNT députéw fɛ ale kunnafoni sɛbɛn kelen kɔnɔ an bɛna kuma fana k'a jira k'a fɔ ko sigi dɔ bɛ ni o kama ko audience publique de la CVJR limanaw ni ale cakɛda min ɲɛsinnen don an ka jamana kɔnɔna la jamanadenw yɛrɛ dama bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na hali n'a ma kɛ ni sariya ka sendoni a la ko o sigi baaraw fana bɛna daminɛ sini Bamako yan nɔ centre international de conférence de Bamako la a jirala k'a fɔ maa 17 ɲɔgɔnna olu bɛna ye kɛnɛ kan ka seereyaw di min kɛra u la nka la kɛnɛ in fana kan ko min bɛ tali kɛ maa dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ kabi an ka jamanakuntigi fɔlɔ Modibo Keyita ale ka waatiw la olu fana bɛ n'u ka seereyaw di a ko kɛnɛ kan yen nɔ an bɛna an da don o la min bɛ tali kɛ les échos welewele ale fana ka daɲɛ fɔlɔ la a jirala k'a fɔ min ye jamanakuntigi colonel Assimi Goïta limanaw ko fɛɛrɛ dɔ b'a bolo bi fɛɛrɛ min ni o ye makun fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ in limanaw ko a fana n'a nafa bɛ ɲɔgɔn na ko maaw kumana kan an bɛna an da don o fana na ka taa se Nouvelle Horizon fana kumana bi ko min ye Faransi jamana ye ɲininkali de kɛlen don yalima Faransi a ye kuma min fɔ k'a fɔ ko Bamaci cɛ gɛlɛn min bɛ yen ni o kama ko Adna Abu Walid al-Sharawi ale fali kuma min fɔra Faransi jamana ɲɛmaaw fɛ yalima ko Faransi ye kuma min fɔ a yɛrɛ dan b'a la wa k'a sɔrɔ dun a ye tile 2 de makɔnɔ kɛ k'a sɔrɔ ka ni kunnafoni di an bɛna an da don o fana na sisan min bɛ tali kɛ soir de Bamako ale y'a jira k'a fɔ ko min ye misiri dɔ filɛ nin ye Torokɔrɔbugu n'u kama ko Bilal Ben Araba limanaw bi jumadon in na ko alimamisigi dɔ bɛna kɛ ko nka ni wulikajɔ ma kɛ olu alisilamɛw bɛ sɔn ka ci ɲɔgɔn na a ko siratigɛ na sabu ko bɛnkɛn tɛ ko la alimamisigi la o yɔrɔ kofɔlen in na yen nɔ min ye Sphinx ye ale fana kumana limanaw ko muso dɔ bɛ yen ni o kama ko madame Binta Male ale kɔni bɛ wulikajɔ la bi a ka nafolo nɔfɛ min bɛ se 1,238,000 ma bi a kelen n'o ka welewele dakan bila cɛmancɛ fanga maaw yɛrɛ ma u k'a dɛmɛ ko n'o tɛ nafolo in ko a sen tɛ k'a sɔrɔ a ka jurumanitigiw la nin de ye kunnafoni la bakurunba damadɔw ye an bɛna an da don minnu na sisan k'olu walawala aw ye an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn l'indépendant ye l'indépendant a kumana limanaw a jirala k'a fɔ kunungo alamisa sigi dɔ kɛra an ka députéw fɛ ni o ye conseil national de transition CNT ale kɔnɔna la kunungo septembre kalo tile 16 min bɛ tali kɛ sariya 2 ko o tara sariya 2 min ni maa bɛ se k'a fɔ kabi Ibrahim Boubacar Keïta IBK ale ka fanga dafiri la yɔrɔ sɔrɔdasiw senyera o baara la min ye kɔsa in fana na cɛmancɛ fanga ɲɛmaa min tun bɛ yen ni o ye bandaw ye ko sariya gafe 2 tara sariya gafe 2 min n'a bɛ tali kɛ ko maa minnu bɛ yen ni olu de ye fanga daraki kɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ani bandaw ka fanga min fana jagoya darakira la limanaw ko maa minnu senyera a baara la ko ka yafa kɛ u ma u ko min ma ko loi d'amnistie walasa ni ye jateminɛ kɛ limanaw ni loi d'amnistie min filɛ nin a jirala k'a fɔ kuma caman a dogodogo ɲɛ minnu bɛ yen nɔ ni CNT maaw ye olu ta kunungo a jirala k'a fɔ yɔrɔ charte yɛrɛ hali n'a sɔrɔla ale ma loi d'amnistie ko fɔ k'a fɔ de ko ni charte kɔnɔna la ko sariya ka ta maa minnu ni utukalo tile 18 san 2020 yɔrɔ fanga daraki min kɛra hali n'a sɔrɔla charte ma kuma kan ani min ye bandaw fana ye ale ka fanga min darakira limanaw hali n'a sɔrɔla gafeba min bɛ yen ni cɛmancɛ fanga bɛ ka baara kɛ n'o bɛ n'o de ye charte de la transition ye hali n'a sɔrɔla a kuma ma sɛbɛntiya o fɛ nka ko sariya gafe 2 min tali ye nin ye conseil national de transition maaw fɛ o de bɛ na limanaw ka kɛ sariya yɛrɛ bi sabu a jirala k'a fɔ CNT député maa 99 olu de y'u bolo wuli ko u sɔnna ma min ye maa 2 ye olu y'a jira k'a fɔ ko u ma sɔn a ma maa 2 bɛ yen olu fana ye u yɛrɛ minɛ maa 2 minnu bɛ yen ni olu y'a jira k'a fɔ ko u ma sɔn a ma limanaw o dɔ bɛ tali kɛ Aramata Diawure
Aramata Jawre ako limana o mauka jeya nin ko strategela ka fode iye fangandaraki ke walma waliya be waliya la ukake jamana kona la ko sharakata ya fakake ima minye Aramata Jawre akakumala ko niminye dankari yere de anga beje fangala sabu ko beje fanga limana nini nanata akonna la kwate foi yakuba yanga jamana kono no te nyangini baliya yere ka ika fenke limana ka iye ki toy nyangini baliya hukumu konna la limana ka be ode yakuba ya anga jamana kono o ye Aramata Jawre ka kuma ende fana konna la yoro ni jete mineke so asikulu minumbe ni olube nyon soro CNSP ne oye Comité national pour le salut du peuple olu de fangandara kike minye Ibrahim Bokar Keita ka fanga kana se minye bandaw ale sugandile ma kale sigi ale bandaw kele fana anaka Premier Ministre Mokhtar Wan fanga kala kana ndaraki olu bolo wati labanuna ni jatemne ke ni ma flamenu be limana ni olu ka fangandara kira yoro olu fana tlala ka blaw ka hake ukonnala nga ajarla ka fo bi Colonel Asmi Goita ani mimbi talike Shogel Kokala Maiga Dr Shogel Kokala Maiga olu de be kotiga la bi sharami tara limana ko waliya fefe kera fangandara kinu sefe ko yafa kera uma yana ngabo ale independent killing konnala kuna foni dira ka fo kunungo minye CVJR limana uni ale chakeda anga jamana konnala yanno commission vérité justice et réconciliation oye ko chien sharia ani tegadi nyoma ka sabati anga jamana konnala yanno mauma be ko gele soro mali sigila limana ko ka hake ka diima nga hake mbi diima chogodi ikata ika dandigalike ani ka shira udi asira ako yi soro chogomina ika seka unyefolu ke asigi minu bituka ke ni kama ko audience publique ko ale tako nanna baraw de bina sigi sini sibiriere centre international de conférence de Bamako la ajala ka fo mi matin ani wolon flaye minu be ni olu de kololo soro ako stratégie nuna mi coup d'état bala hali kerenkereniala Modibo Keita jamana kuntigi koro mi kera Mali ka yerema horoya jamana kuntigi folo yere minu ye kololo soro o watula kulu fana do bina ye ako keneka ka sega sheria udi ka jira ka fo waliya ula minu ye usoro lasa CVJR nyema ba ni oye Usman Umaru Sidibeye ale kuna fundila wele kunungo yere ka seka dandigalige mi siginana mi no bina ke sini sibiri abibe septembre kalot le temps ani shegindema centre international de conférence de Bamako la ajala ka fo sigi minun kera ka combiner no ye sigi sabanye décembre kalot le shegi samba flantan kononton décembre kalot le duru samba flan ani muga mi avril kalot le saba samba flan ani muga ani kele le mana kuma fenfe fora o keneka abele jelebe talike kuma ba sabade la oye hadamadenw ka hake dankari kera ola ani mauka kato u yɛrɛ ma u ka hakɛw bolo ne o ye atteinte au droit et à la liberté o kuma fɔra ani fana maaw ka hakɛw ani i ka ɲɛnamaya yɛrɛ ka dankari kɛ o la fo ka taa se bunanama i yɛrɛ ka hadamadenya yɛrɛ limanaw ka dankari kɛ i ka hadamadenya la ko ni lahalaya saba ninnu ani ka maaw ta ka tununu ye pewu limanaw jagoya tununi yɛrɛ ko nin de ye waliya damadɔ ye minnu kuma fɔra sigi saba minnu kɛra ka kɔnbinye sigi naaninan min n'o bɛna dayɛlɛ Usman Umaru Sidibe ka fɔla CVJR ka hukumu kɔnɔna la a jala k'a fɔ kabi janvier kalo san 2017 fo ka se bi la ko maa minnu bɛ yen ni olu taara laɲini kɛ k'a fɔ hakɛw b'u bolo ani u ka hakɛw darakɛra u la k'a bɛ se maa 22 ani maa 600 olu de taara u ka sɛbɛnw bila CVJR la k'a fɔ ko dankari kɛra u ka hakɛw la limanaw ko sini de ye o dɔgɔ duman ye a sigi bɛna kɛ CVJR fɛ a jala k'a fɔ min ye ko in na maaw sigimɛ ka fɛn caman kɔnɔ a la Umaru Sidibe ye min fɔ o ye k'a fɔ limanaw san 1968 Modibo Keita ala ma hinɛna la ale de kɛra Mali jamanakuntigi fɔlɔ ye ale ka fanga min na darakira limanaw ko muso 4 bɛ yen olu la minnu bɛna taa ɲɛfɔliw kɛ seereya minnu bɛ yen ni Modibo Keita ka fanga dafirila cogo min na ani dangarikɛla olu yɛrɛ ka hakɛw la cogo min na ko o muso 4 olu bɛna taa o ɲɛfɔliw kɛ Usman Umaru Sidibe a ka fɔ la ko CVJR
atina fo ko kenedo ko sharia tige kenedo nga limana maamunu be ni olu ka hakew nanandara kini nyema surala olu de bina wele a keneka ubid uka nyefolu ke a nyefolu la CVGR ma were ba ta ka ke gafe baye no rapportu yi limana ka do jamana nyema utege wa ko CVGR nale ka manda na ban mi je kulu kengerani no commission ad hoc do ye obina sigi senga jamana nyema ufe wala saka sega ma ko fole nu ka hakew ndara kira ula chugumina ako be se ka dila cogo min na hali n'a sɔrɔ nafolo de bɛ d'u ma walima ako bɛ se ka dila cogo o cogo limana olu fana bɛna sigi o kɔfɛ ko baaraw kɛ kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn les échos welewele ale kɔnɔna la écho kumana limana écho y'a jira k'a fɔ min ye jamanakuntigi min bɛ bi ni ale de bɛ cɛmancɛ fanga kunna bi colonel Asimi Goïta limana ko Asimi Goïta makun o de fɛrɛ b'a bolo bi eko ka fɔ la maa min ye fasiri kɛ o ye Mohamed Meba Tembeli ye a ka kuma la min ye makun ye limanaw maanifin ni i makun ka ban i bɛ se fɛn caman na nka maa min bɛ limanaw ni e da tɛ tɛmɛ foyi kan i da bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen la don dɔ limanaw i na ta i tɛgɛ ma sabu bamananw ko ten ko i da i sen y'i don i bɛ bɔ i bolo y'i don i bɛ bɔ nka ni maa da y'i don limanaw i bɔ man di ko an ka jamanakuntigi min bɛ bi n'ale de bɛ cɛmancɛ fanga kunna bi ale y'o faamu limanaw k'u k'a taabolo ye hali maa minnu b'a kɛrɛfɛ ni olu b'a kɛrɛfɛ baaraw la limanaw i tɛ Asimi Goïta kɛrɛfɛ maa si ka kuma mɛn ko la ko u da bɛ ko wɛrɛ la nka limanaw bamananw ko ten ko n'i makun a bɛ fɛn dɔ fana kofɔ a b'a yira k'a fɔ i bɛ fɛ ka baara dɔ kɛ nka limanaw k'a kɛ siraba kana kuma ye o fana tɛ o la sa a jala k'a fɔ bi colonel Asimi Goïta ale min bɛ ni Mali fanga de b'ale bolo a jala k'a fɔ ka kɔn hali maa minnu kɔnna a ɲɛ limanaw olu minnu ni olu ye kuma de kɛ wa olu de ka kumaw senfɛ jalaki caman binna olu kan a jala k'a fɔ an bɛ san kelen na bi san kelen ni dɔɔni yɛrɛ min ye utukalo tile 18 jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga dara kelen k'a ta dɔɔni ma fo ka se bi la min ye colonel Asimi Goïta ye limanaw n'a nana kɛ jamanakuntigi ye fo ka se bi la a jala k'a fɔ jamanakuntigi bi a bɛ n'a fɔ a kɛmɛ ka makun de kɛ fɛɛrɛ ye a yɛrɛ bolo fɛɛrɛ min yɛrɛ limanaw ni a kɛmɛ ka se fɛn caman na bi o la sa an ka laadaw la an yɛrɛ ka laadaw la limanaw a jala k'a fɔ maanifin makunnen ko bɛ n'a fɔ o ye kodɔnba ye kosɛbɛ o de la ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla bi Asimi Goïta a bɛ fɛ ka makun min ni bɛɛ lajɛlen y'a laɲini a ka fɛn fɛn fɔ limanaw a to o fɔ nka a yɛrɛ ka hadamadenya yɛrɛ taabolo de y'o ye limanaw o de ye makun ye ko nka n'i ye politiki bunakun lajɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ limanaw i b'a sɔrɔ politiki la n'i ma kuma yɛrɛ n'i ma fɛn fɔ maa tɛ i fɛla dɔn ko nka bi colonel Asimi Goïta hali n'a sɔrɔla politiki maa tɛ finitigi de don sɔrɔdasi don limanaw sɔrɔdasiya dun fana taabolo ye makun ye o nana Asimi Goïta yɛrɛ ala y'a da cogo min na k'a kɛ maa makunnen ye limanaw k'a bɛ n'a fɔ bi jamana yɛrɛ mara cogoya ɲuman jamanadenw ka da maa la bi maa min bɛ yen n'a bɛ jamana bila sira ɲuman kan limanaw k'a ta Kayi fo kana se Bamako la ka taa se Mopti mara n'a a ɲɔgɔnnaw ma limanaw a jala k'a fɔ min ye colonel Asimi Goïta ye maa ye ko a kumana hali n'a bɔra ka taa taamaw la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na i b'a sɔrɔ a ka kuma man ca nka limanaw ko baara yɛrɛ a bɛ ka o de kɛ dugumana la fasidi sɛbɛn ka kuma na ko n'i ye jateminɛ kɛ maa min bɛ yen n'a bɛ baara kɛ ni miiriya ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kumabaw ye limanaw ko o maa kofɔlen maa bɛ se ka danaya da o kan bi sabu yɔrɔ don tɛmɛnenw la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ kunnafoni siraw kan min ye jamanakuntigi kɔrɔ ye Ibrahim Bokar Keita yɔrɔ ale kuma fana nana ale ta a tɛgɛ ma sabu ko dɔw kun wulila ko bɔ a t'a bila bɔ a b'a bila limanaw nka ale ka kuma nana kɛ mun ye ko ale t'a bila mɔgɔ si fa k'a ta ko bɔ a t'a bila mɔgɔ si fa k'a ta kunnafoni sɛbɛn de bɛ ka kuma fɔ tan limanaw ɲininkali de kɛlen don o fana nana kɛ Ibrahim Bokar Keita min bɛ tali kɛ
kuma tugura a nɔfɛ hali an ka jamana kɔnɔna la ko jamana kuntigi sɔrɔla minnu ko jamanaden bɛɛ b'i ba bolo limana o kuma fana tara k'o yanga limana nin bɛɛ lajɛlen ye mun ye manifin ni da de i sɔrɔ man di ko caman na ko colonel Asimi Goïta fɛɛrɛ kelen min b'a bolo limana ko de ye makun ye wa a bɛ ka baara kɛ n'o de bi ne ka kuma tɛ an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasili sɛbɛn nouvelle horizon ale kɔnɔna la nouvelle horizon kuma na limana ɲininkali de kɛlen don nouvelle horizon maaw fɛ bi k'a jira k'a fɔ ko min ye faransi jamana ye ko min ye Adnan Abu Walid al-Sharawi ale min ka faliko kuma fɔra faransi jamana fɛ ni a bɛ bamanci jɛkulu belebeleba bolofara ɲɛma Mali la yan n'o ye Daesh Sahel kɔnɔna la ko faransi y'a kuma min fɔ yalima faransi yɛrɛ dalen b'a yɛrɛ ka kuma na wa ka sɔrɔ dun u ye tile 2 de kɛ limanaw ka sɔrɔ ka nin kuma bɔ ka diɲɛ ɲɛfɛ o la sa Adnan Abu Walid al-Sharawi cɛ min ye nin hakilila jiginna limanaw ni yɔrɔ ni a ka saya ko kuma yɛrɛ fɔra waati min na o bɛnna ni kuma dɔw bɛ ŋunuŋunu la k'a fɔ ko Rusikaw ka cakɛda dɔw bɛ yen n'o ye société Wagner ye ko o kan ka baara kɛ ni Mali jamana ɲɛmaaw ye ko a waati kelen faransi jamana ɲɛmaaw ye kuma caya kosɛbɛ ka don yɔrɔ na bɔ yɔrɔ caya wa ko hali Allemagne jamana yɛrɛ limanaw ko tugura faransi jamana kɔ nin ko in na k'a fɔ ko Rusiw ka cakɛda kɛnyɛrɛye cakɛda min ye n'o ye Wagner ye ko ni Mali jamana faamaw bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma in a ma bɛn fiyewu ni jamana fila in ma n'o ye faransi jamana ani Allemagne jamana ye o waati kelen limanaw o ŋunuŋunukan bɛ senna min ye faransi jamana ye ale bɔra ka kunnafoniya bɔ k'a bi ko k'olu ye dankari kɛ bamanci jɛkuluba dɔ la min bɛ État islamique au Grand Sahara kɔnɔ n'o ye Adnan Abu Walid al-Sharawi ye limanaw kuma ninnu kɔni a n'a fɔ waatiw don nka limanaw kuma in fɔra waati min na nouvelle horizon ka kuma na faransi yɛrɛ ko a ye kuma in fɔ yalima a yɛrɛ a dan b'a la wa sabu bi nin tɛ bi kuma ye o kunnafoni in tɛ kunnafoni kura fana ye nouvelle horizon ka fɔ la sabu ko al-Sharawi min ye nin n'o ye Adnan Abu Walid ye ko a ka faliko kuma kunnafoni kura tɛ ni faransi bɔra k'a ɲɛfɔ tan dɔ kunnafoni di sira caman yɛrɛ tun y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Walid al-Sharawi ko dankari kun kɛra la min ye Mali kɔrɔyanfan dugu dɔw la ko a kun joginna yɛrɛ nka kunnafoniyaw fana tilala k'a fɔ ko Mali ni Algérie ani Niger olu cɛ ko faransi ka kɛlɛcɛw n'o ye Barkhane maaw ye ani hani lamɛrikɛn jamanaw k'olu tun bɛ k'a ɲini sabu k'a ye walijugu dɔw kɛ Niger dugu dɔ la n'u k'a ma ko Tongo juillet kalo san 2021 lamɛrikɛn jamana den dɔw la ye o kɛra sababu ye lamɛrikɛn jamana wulila k'a ɲini min ye Adnan Abu Walid cɛ gɛlɛn don min ye État islamique kɔnɔna la a ye walijugu caman kɛ ka ɲɛsin hali Mali armée ma Mali armée yɛrɛ tun ye wulikajɔ dɔw ka a nɔfɛ utukalo tɛmɛnen na a na kɛ o kɛra ni faransi yɛrɛ ka kɛlɛcɛw ka wulikajɔw ye ko o tun y'a jogin kosɛbɛ nka limanaw ko munna faransi ye tile 2 to yen k'a fɔ de ko Adnan al-Sharawi ale ka faliko kuma tile 2 k'o to yen ka sɔrɔ ka bɔ ni kuma ye k'a ɲɛfɔ nouvelle horizon ka fɔ la ni jateminɛ kɛ a bɛna fɔ faransi jamana kuma bɛɛ ni Mali jamana bɛ fɛ ka waleya ta min ni o tɛ taa faransi jimi sira fɛ limanaw bɛ bɔ ni kibaruya wɛrɛw ye min bɛ se ka an laɲinɛ o kɔ nouvelle horizon ka fɔ la a ko ni jateminɛ kɛ Abu Walid al-Sharawi tɛmɛnen yɛrɛ kɔfɛ yɔrɔ faransi yɛrɛ tun ye maa caman ka saya ko kuma fɔ bi ko olu bɛ balo la maa yɛrɛ bɛ se ka da la cogo di k'a fɔ ko Adnan Abu Walid al-Sharawi a ka saya ko maa bɛ se ka da la cogo di k'a sɔrɔ olu faransi dɔw ka saya ko kuma fɔ bi ko olu bɛ balo la n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Adnan Abu Walid al-Sharawi limanaw ale ka faliko kuma fɔra ko hali faransi ye maa wɛrɛ taw fɔ n'o ye Isa Sharawi ale yɛrɛ ka baara kun ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka fɛɛrɛw tigɛli ma Mali Sahel kɔnɔna la bamanciya wale minnu bɛ yen ni u b'o kɛ ka taa se fana Abdel Hakim Sharawi ale min ye EIG numéro 2 fo ka taa se min ye Burkina o fanfɛlaw la Gourma kɔnɔna la ale fana ka baaraw kun bɛnnen don o bamanciya waleyali ma fo ka taa se Ikarey
ikare ale fana ka numéro 3 ye fo ka taa se Abu Abdurrahman Sharawi ninnu bɛɛ lajɛlen ka saya ko kuma fɔra France jamana fɛ jamana Nouvelle Horizon kɔni ka ɲininkali kɔni kɛ n'a sɔrɔla u ka sayaw yɛrɛ a tiɲɛ don walima ni tiɲɛ t'a la kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon de kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye Soir de Bamako ale kɔnɔna la Soir de Bamako kuma na limanaw a jaralen bɛ k'a fɔ min ye Mali lakɔli karamɔgɔw ye ko olu u tɛ fɛ ka segin kɔ fiyewu u ka kɛlɛ la sabu laɲini min b'u bolo bi o de ye u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la Nouvelle Horizon kɔnɔna la bi limanaw yɔrɔ sariya dɔ bɛ yen nɔ sariya min ni jamana faamaw y'a ta ko ka maa maa bɛ yen jamana foroba cakɛla fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna la n'o ye statut général ye o de ye k'a fɔ i mana kɛ foroba cakɛla fɛn fɛn ye a kɛra collectivité territoriale ye o i kɛra finitigi ye o i mana kɛ foroba cakɛla fɛn fɛn ye jamana kɔnɔna la i mana ko bɛɛ ka damakɛɲɛ sariya min n'u kama ko projet de loi grille indiciaire o la sa limanaw ko sariya in ko an ka ministre ka laadalaɲini min bɛ to ka kɛ a jarala k'a fɔ araba tɛmɛnen min bɛnna septembre kalo tile 16 ko bɛn kɛra sariya in kan wa a bɛna ta ba la yɛrɛ a jarala k'a fɔ sariya in yɛrɛ ko a tɛna taa députéw ɲɛma n'o ye CNT députéw ye walasa olu k'a kɛ sariya ye a ka baara ka kɛ n'a ye jamana kɔnɔna la limanaw kuma in kɔni fɔra conseil des ministres kɛnɛ kan a tɔ tora de a ka taa CNT ɲɛma a ka kɛ sariya ye waati kelen min ye syndicat minnu bɛ yen ni olu bɛ lakɔli karamɔgɔw tɔgɔ la syndicat signataire du 15 octobre a jarala k'a fɔ kabi juillet kalo tile 30 san 2021 waati la min syndicat ninnu ye olu ka wulikajɔw u ni docteur Shogel Kokala Mayiga premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ jamana u sen tɛ ka faamuya sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ ni sariya kɔfɔlen tali ye sabu lakɔli karamɔgɔw ka fɔ la u ka kuma lasela yɛrɛ Usman Almudu ale ko olu tɛna jɛni ni sariya in ye cogoya si de la sabu olu b'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɔni ye sariya in ta wa u b'a dɔn fana u bɛna kɛ sariya ye nka k'a fɔ de u bɛna kɛ sababu ye ka olu lakɔli karamɔgɔw segin kɔ jamanaw ko u tɛna segin kɔ boloda sabu sariya min taara olu yɛrɛ ye ko o ye olu ka hakɛ ye n'o ye article 39 ye loi 007 min taara janvier kalo tile 16 san 2018 jamanaw u bɛ lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye duguma kalanso ye cɛmancɛ kalanso ani minnu bɛ yen ni o ye kalanso kɛrɛnkɛrɛnnenw ye jamanaw u bɛ olu bila olu fana ka hakɛw kɔnɔna la nka article 39 min ye nin ye ko ni sariya min filɛ nin n'a taara jamana ɲɛmaaw fɛ n'o de ye ka bɛɛ ka sara dalakɛɲɛ lakɔli karamɔgɔw y'a jira k'a fɔ a kɔni tɛ bɛn olu ma wa a bɛ dankari kɛ olu ka sariya fana na limanaw ko siga kɔni t'a la Soir de Bamako ka fɔ la ko projet min filɛ n'o ye sariya ye ko a bɛna taa CNT ɲɛma wa olu bɛna kɛ sariya yɛrɛ ye a bɛ kɛ i n'a fɔ baara bɛna kɛ n'a ye don nataw la limanaw k'a jira k'a fɔ Shogel k'a bɛna fɔ Shogel bilama ani lakɔli karamɔgɔw cɛ a fana tɛ fɛ ka segin kɔ sabu sariya min talen ye nin ye limanaw k'a bɛna kɛ sababu ye lakɔli karamɔgɔw ni jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre ɲɛma n'o ye Shogel Kokala Mayiga ye ko bɛn tɛna ye u ni ɲɔgɔn cɛ bilen sabu bɛnbaliya kun ye mun ye o ye sariya in tabaliya ye n'a fɔra k'a nana ta nin cogoya la limanaw o ye bɛnbaliya tɔ o y'o sinsinnen de sisan a jarala k'a fɔ k'a bɛna kɛ sababu fana ye limanaw san wɛrɛ kalantaw maa kɔni b'i sigi n'a ye k'a fɔ san wɛrɛ kalantaw k'o tɛna kɛ a kɛ waati la wa gɛlɛya yɛrɛ bɛna se ka don a la fana wa hali ɲɔnda minnu bɛ yen n'o olu kuncɛra sisan a jarala k'a fɔ lakɔlidenw ka jaabi minnu bɛ yen ni olu bɛ lakɔli karamɔgɔw bolo ko jaabi ninnu fana tɛna se ka di a di waati la o fana y'a damana gɛlɛya ye kunnafoni filɛ Soir de Bamako de y'a fɔ limanaw ka to fasidi sɛbɛn kelen kɔnɔ ni o ye Soir de Bamako ye an y'aw tulo lasɔmi kunnafoniw daminɛ la k'a fɔ ko misiri dɔ bɛ yen nɔ a filɛ nin ye Torokɔrɔbugu limanaw a jarala k'a fɔ misiri in kɔnɔna la ko ni wulikajɔ ma kɛ joona bi jumadonya yɛrɛ la ko alimamisigi dɔ bɛ misiri in kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko alimami falen k'a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye misiri selibaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka lasɔmini kɛ min ye misiri comité de gestion ye min bilalen don misiri koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛbɔliko la olu de ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ
min bɛ tali kɛ misiri kofɔli minnu kama ko Bilal Ben Araba a filɛ Torokɔrɔbugu min bɛ tali kɛ olu ye a comité de gestion maaw minnu b'a ko ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Papa Umar Traoré ko olu ye ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko misiri min ye nin ye jamana ko u ka maire n'o ye commune 5 maire ye Amadou Ouattara k'ale de bɛ fɛ ka maa dɔ diyagoya k'o sigi misiri alimamiya la a jirala k'a fɔ maa kofɔlen min ni Amadou Ouattara ne o de ye commune 5 maire ye k'a bɛ fɛ k'o diyagoya sigi comité de gestion a jira k'a fɔ nin waleya ye waleya min ni maire bɛ fɛ ka a bɔ a ka minɛn kɔnɔ ka bila minɛn wɛrɛ de kɔnɔ la sabu ko a ka fɔ la ko maire bɛ fɛ ka t'i dogo kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ limama ni o ye alimamiw ka tɔnba ye ka t'i dogo o kɔfɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka maa dɔ bɛ yen ka o diyagoya sigi k'o kɛ alimami yɛrɛ ye a jirala k'a fɔ o bɛnbaliya de bɛ senna bi nka min ye comité de gestion maaw ye ni a ɲɛmaya bɛ Papa Umar Traoré bolo a ko olu ta ye lasɔmin de ye ka maaw ladɔnniya k'a fɔ bi jumadonya yɛrɛ la juma seli waati n'u bɛ fɛ ka maa sugandi k'o kɛ alimami ye limanaw ko a tɛna wolo ɲuman na sabu Umar Danbele tɔgɔ dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Baru ko ale fa ni o ye Ala ma hinɛ na Dawuda Danbele o de kun ye alimami kɔrɔ ye a jala k'a fɔ o alimami kɔrɔ in yɛrɛ limanaw ko waati min na o mɛnna yɛrɛ o tɛ bi ye sabu kabi san 1970 yɔrɔ dugukolo in mun dira u ma min bɛ tali kɛ Imam Musa Jalo ani Imam Ala ma hinɛ na Dawuda Danbele olu bɛɛ lajɛlen fatura nka a jala k'a fɔ Dawuda tɔgɔ in ale den min bɛ yen nɔ ni o ye Umar Danbele ko o de bɛ fɛ ka a fa nɔna bila bi limanaw ko alimami ko kɛrɛ min filɛ nin ye a jala k'a fɔ a waati la yɔrɔ min bɛ tali kɛ Dawuda Danbele ale fatulen ko min ye Imam Umar Samasa ale de nana bila o nɔ na Umar Samasa tɔgɔ in kabi san 1991 fo kana se san 2000 ma limanaw ale ka ala fana na ale miniji dɔgɔya ale fana fatura a jala k'a fɔ o alimami nɔnabila o de kan ka sugandi min ye sigida la n'o ye Torokɔrɔbugu sigida ye o de wulila sa ka maa danayama ɲini maa min bɛ yen n'o o bɛ se ka kɛ alimami yɛrɛ ye a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ u taara bin maa kan n'o o ye Mustafa Nimaga ye limanaw ko maa dafalenba sabu kabi san 1996 ale bɛ wajilu kɛ misiri kofɔlen kɔnɔna la wa danayama belebele don a bɛ baaraw caman kɛ misiri in kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko danaya binna ale de kan n'o ye Mustafa Nimaga ye ko ale ka kɛ alimami yɛrɛ ye k'a sɔrɔ dun an bɛ don min ko bi Umar Danbele n'u k'a ma ko Baru ni ale de ye alimami kɔrɔ in ni Ala ma hinɛ na Dawuda Danbele o denkɛ ye ko o de bɛ fɛ ka o fana bɛ fɛ ka sigi alimamiya la sabu ko ale fa ka tiɲɛ don ale bɛ fɛ k'i sigi a nɔ na limanaw ko o de fɔɲɔgɔnkɔ bɛ bi Torokɔrɔbugu misiri kɔnɔna la min ye comité de gestion maaw ye olu kɔni lasɔmini kɛ maaw ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ walasa kɛlɛ wɛrɛ kana taa bɔ a ko siratigɛ la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako de kɔnɔna la waati kɔni sera ka ban n'o tɛ an bɛna kunnafoni kuncɛ ni Sphinx ye nka waati sera limanaw an b'a bila yan nɔ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ min ye dɔgɔkun wɛrɛ kunnafoni gafe wɛrɛw bɛ bɔ an b'olu lakali aw ye ladiriya kɔnɔna la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ